Suratul Maarij makiyatun arba'u wa arba'un Nin ye kuranɛ sura 74 de ye 79 don jigili la aya 44 kɛlɛma 217 harafu 947 a jiginra Makan de bisimilahi rahmani rahimi Nadiri bun Harisi olu ka ɲankata ninnu de kosɔn Ɲininkaliba ye ɲininkali kɛ ni dugawukɛla ye dugawu kɛ ni ɲankata ye waati n'o ye binbaga ye kafiriw ye ɲɛnibaa de a ye ka bɔ Ala yɔrɔ Ala min ye yɛlɛ malikaw ka yɛlɛ sen dun kɛ malikaw bɛ yɛlɛ ani ni ka da Alahu taala ma don na n'o damajira kɛra san 50 ye e ka sabali kiyama kɛnɛ e ka sabali sabali la a bɛ nɔgɔya dɔw ma komi seli waati furancɛ E ka sabali sabali la jamilan n'o cɛ ka ɲi ni siran t'a la i k'a dɔn olu o bɛ alikiyama ɲankata in ye yɔrɔ majanya fɛn ye an b'a ye surunyabaga ye yawma don min a yawma don min ni sankolo bɛ kɛ komi n'a fɔ tulu yeelelen kulu bɛ kɛ komi n'a fɔ si mugu gosilen kanu ɲɔgɔn tɛ ɲininkali kɛ a kanu ɲɔgɔn na wala teri surun tɛ ɲininkali kɛ a teri surun na u b'u ye Ɛ junubukɛla bɛ nata n'o ye kafiri ye hali n'a kun ye kunmabɔli kɛ ka bɔ don ka ɲankata ma ni a denkɛw ye a n'a muso ye a n'a balimakɛ a n'a faso ye faso min n'o b'a kafo ko gɛlɛnw na ani danfɛn bɛɛ minnu bɛ dugumakolo la a bɛɛ lajɛlen ka segin u ka kisi a bɛ dabila tasuma in laza tasuma minɛnen don sama samalikɛla don ko ngɔlɔgɔlɔ ye a bɛ mɔgɔ wele min yɛlɛmana i ko di n'a ye nafolo fara ɲɔgɔn kan k'a mara ka portefeuille la adamaden u ye adamaden da ɲaga ɲagajali ye ɲaga ɲagajali ye jɔn ye de o de ye mɔgɔ ye ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ min kɛ a bɛ kɛ siranba gɛlɛn ye dɔw bi kɔrɔn ka degun ni tɔɔrɔnin b'u kan dɔrɔn ee pa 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 bɛɛ fan bɛ kɛ mankan ye naamu ni hɛrɛ y'a maga balikɛla ye n'a hɛrɛ sɔrɔ a bɛ manku ka sin ka i miiri a ta tɛ sɔrɔ fiyewu o de ye ɲagaɲagajali ye adamaden dara ten de naam illal musallin fo salibagaw limanajɔnw olu limaniya olu b'o u ka jibila taacogo la alladhina olu minnu olu tigitigi n'o duumalen don u ka sali kan ani mɔgɔ minnu ni hakɛ bɛ olu ka nafolo la ni o dɔnnen don ye jaka ye delilikɛla ye ani garisɛgɛ kunmandiyali ye n'a sigilen b'a ka so ani mɔgɔ minnu n'olu bɛ tiɲɛtigiya ni barajili don ye ani mɔgɔ minnu Olu tigitigi n'olu ye jɔrɔbagaw ye o ma ka ɲankata ye bari o ma ka ɲankata o ye basigi hakililatigɛ fɛn tana de ye ani mɔgɔ minnu olu tigitigi n'olu ye tangalibagaw ye o farajuw ye ɲɛfɛlaw ye fo o furumusow de kan walima fɛn min n'u bolo ye o mara u k'a dɔn olu jalakifɛnw tanaw don mɔgɔ min n'o ye ɲinini kɛ o kɔfɛ o tigilamaw olu tigitigi olu de yadalenw ye ani mɔgɔ minnu olu tigitigi n'olu ye tangalibagaw ye u ka dannayafɛnw ye ani u ka layidu ye ani mɔgɔ minnu minnu olu tigitigi n'olu ye jɔbagaw ye n'u ka seereya ye ani mɔgɔ minnu olu tigitigi n'u bɛ tangani kɛ u ka saliw kan o tigilamɔgɔw olu bɛ arijanasow la u bonyanen don. Mun de bɛ mɔgɔw ye maa minnu kafiriyara ni teliyabaga y'u ye e fan fɛ izina u bɛ cɛrin cɛrin u bɛ sigi sigi jama jama anil yamini dɔw b'i kinin fɛ dɔw yɛrɛ fana b'i numan fɛ yala adamaden bɛɛ lajɛlen b'a nata de kabini u la u ka ale ladon ni jannata na'imin nɛɛma kɛ arijanaso la o tɛ kɛ de anw anw y'u da kabini fɛn de la n'u yɛrɛw b'o dɔn de n bɛ n kali ni kɔrɔn ma ye ani tilebinw ma anw anw ye sebagaw de ye ninnu kan an ka falenni kɛ fɛn ye min ka fisa ka tɛmɛ o kan n y'a fɔ a ye don o don i b'a sɔrɔ dɔ ka tile bɛ bɔ ni heure ye dɔ ta bɛ bɔ ni heure o bɛɛ lajɛlen ye tile bɔ wagatiw tile bɔ waati kelen bɛ don kelen kɔnɔ tile bɔ waati caman de bɛ don kelen kɔnɔ tile bin waati caman de bɛ don kelen fana kɔnɔ hakaza san fana kɔnɔna na a b'o cogo la naamu anw ma kɛ ni kɔnbagaw ye k'u b'an kɛɲɛ e k'u to yen nɔ u ka cogoba u ka ɲɛnajɛ f'u ka bɛnɲɔgɔnya u ka don na don min n'u b'u bagabagali a la don min n'u b'u labɔ ka bɔ kaburuw la u teliyalen a bɛ komi n'a fɔ olu u b'u k'u teliya de ka taa fɛn jɔlen dɔ ma u ɲɛw majigilen don dɔgɔyama b'u labɔ a ko o de ye don ye don min n'u kɛra n'u b'u bagabaga o la.